fana musa ye أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد ابن عبد الله والطيبين والطاهرين تبحوه إلا المبعوثون رحمة للعالمين آمين. الإسلام نعم. kubaro bugushe abeka kuma uye ani fama doni ani fama ani wati ni wati ce ngono kaliwa cera ni wati ce ngono kaliwa cera Sheikh Amadu Bulu au na ambadenw de jɛra kaliwa ko ma an b'u ka kaliwaw k'u ye su ani tile an b'o baaraw la o kama kibaru bugufiyɛ ni tile fila an lamɛnbaaw a y'a partager fɛn na bɔ a ye bi a famana ka min mɛn a famana ka min ye wa min tɛ kɛ aw ye fɔ maa kɔnɔrɔnji nin ye Sheikh Amadu Sidibe Baningo Amadu Shugonga ni Malefiya ne Mali la Bamako Mundugula Farada sabu ɲuman k'a baro k'a barikada an bɛna kuma Malefiyaw kan Malefiya silamɛya ka ɲalen ye mun ye silamɛya bɛ hadamaden bila minɛ jumɛn kɔnɔ n'a fɔra i ye silamɛ i kan ka k'i kɛ cogo di n'a fɔra i ye silamɛ i n'i sigiɲɔgɔn cɛ ye jumɛn ye i n'i ka jamanadenw cɛ ye jumɛn ye i n'i badenw n'i sinjiw cɛ ye jumɛn ye i ni furu cɛ ye jumɛn ye an bɛna an da don ninnu na kibaru bugufiyɛ sanfɛ n'a fɔra silamɛya i ye moriya ko fɔ moriya ni alimuya ni walijuya ni kutubuya a danfaraw ye jumɛn ye ala deli ka kan ka kɛ maa nasugu jumɛnw ye an bɛna da se nin bɛɛ lajɛlen ma ni waati m'an t'an dɛgɛ ma n kini fɛ Daramani Kulubali ka walawalaw ye Sheikh Amadu Baningo Amadu Shugonga ni Malefiya tun diɲɛ ye sababu ye an sɛmɛlen bɛ an faso Maliba la ala ka sɛmɛ kɔfɛ o kumana Mali ka jɔnjɔn fila an kɔfɛ n'o ye darapo kulɛri saba ye hakili la bulajiman ni nɛrɛ ni bilema o don o
Mamo Kennedy ka Seko Amadou. Ami dugawu kɛ jamana in ye. An bɛ dugawu kɛ jamana in kanubaw ye. Min da tɛ Musalaka ye fiyewu, an bɛ dugawu k'u ye. Jamanaden halalaw, jamanaden hakikaw, faso dɔnnaw ani faso jɔlaw, ɲuman sira kan ani hinɛ sira kan. An ka foli b'a ye. Layidu taara jamanadenw ɲɛ Seko Amadu fɛ. Nka Maliyɛn ɲina ka di kojugu. A kana ɲina. Maliyɛn ɲina ka di. Maliyɛn kɛra de ni fɛn min b'ale tɛgɛ kɔnɔ n'o yɛrɛ bɔla a tɛgɛ kɔnɔ ale t'o ye bilen. A kana ɲina. Seko Amadu de filɛ nin ye. Min ko a ye Mali solution sɔrɔ waati tɛmɛnlenw na kalo 3 bi fɔ kalo 4. Ni maa o maa y'i cu jamana in juguya kɔnɔ k'i ni malo bɛ taa dɔ kɛra sa dɛ. An ka cɛdenw bɛ front kɔnɔ. N ka foli b'aw ye. N ka foli b'aw ye. A ka postew bɛɛ la. Garde nationale, polisi, soldats, gendarmes, protection civile, EJO. A n'a avion bolilaw n'a mobili bolilaw n'a chauffeur a n'a plateau n'a gakɛlaw. An ka foli b'a ye. Mali bɛ ka taa min ɲani sira kan. Mali bɛ ka taa min bonya sira kan, taga sira kɔrɔ ɲuman kan. Ala ka Mali sinsin. Amen. Ni dugawu jaabi b'i ye ko mɔgɔ mago b'a la o kan ka dɔn sa dɛ. Hali n'i y'a sɔrɔ lagosilikɛla b'a ka lagosi la. Hakilima ye yeli ɲuman kɛ ka ban. Ka fɔ Seko Amadu ye min fɔ ko dɔ kɛra. A kɛra mun kama? Fasoden ɲumanya ani Ala. N'o tɛ e bɛna ne sara wa o to e kun. E bɛna ne wele ko parce que n ye nin fɔ wa i ka bureau la wa o to yen bari. Ne ye ŋɛniɲɛ ɲuman min ta tiɲɛni donna faso kɔnɔ yɔrɔ dɔw la. I bɛna min di ne ma taa d'olu ma kɛ. Dɔw faw sara u denw bɛ yen u musow bɛ yen. Ne dun bɛ yan o. Ne fana bɛ se ka n débrouiller. Minnu cɛ n tɛ ɲɛna taa d'olu ma yen. Maa tɛ diɲɛ dugukolo kɔfɛ ko maa ye n wele k'a fɔ n bɛ nin k'i ye. Ne mago t'o la. Anw mago b'an faso de la. Mali bi suma cogo di? Mali bi ja cogo di? Wa sumali politiki sira in kan ne kan d'o ma. I k'i ka politiki ko kɛ. N'o tɛ Seko Amadu ye. Mais n ye layidu de ta malidenw ye. Ni maaw ma fara Mali la maa minnu ye maa jugu ye. Ni maaw ma fara Mali la minnu ye filafɔlaw ye. Ni maaw ma fara Mali la minnu ta ye taɲini ye k'u bɛ jamana in dafiri. N ko Ala n'a dafiri u yɛrɛ da. Wa mabaw. N den nɔgɔyara. A ma ban dɛ. Fɛn o fɛn y'i kun bɔ i malo cɔ don. Juru bɛ k'i kan bɛɛ ɲɛna. O kuma an tɛmɛ jɔ kun bɛ k'o fɔ. Ɲininkali b'i fɛ. Ɲininkali bɛ n fɛ. Ayiwa anw ye silamɛw de ye. Dɔw bɛ silamɛya la. Silamɛya nafa jumɛn bɛ se olu ma? Ani minnu tɛ silamɛya la fana silamɛya nafa jumɛn bɛ se olu ma? I y'a to Ala ma. Silamɛya nafa silamɛ ma. Maa ti silamɛ ɲininka o la o. Parce que yanni ka don a la ka kɛ silamɛ o y'a sɔrɔ i ye a nafa dɔ ka don a la. Donc ɲininkali in ye kelen bɛ di. Silamɛya nafa jumɛn bɛ se i sigiɲɔgɔn ma? I ka jamanadenw ma. Hali ni min tɛ silamɛ ye wali min ye silamɛ yɛrɛ ye. Silamɛya nafa min bɛ s'u ma o de bɛna jaabi sisan. Silamɛya ye kelen bɛ di. Fila tɛ. Diinɛ kɔlɔsilen don wa silamɛya mana foyi kama fɔ ka hakɛ tanga. Silamɛya nana ka hakɛ tanga ɲuman fɛ kini fɛ ɲɛfɛ kɔfɛ ani sigiyɔrɔ la. Silamɛya yɛrɛ ka hakɛ bɛ boli i yɛrɛ kun dɔw i yɛrɛ kan i yɛrɛ. Awɔ i ta ti yɔrɔ bɛɛ silamɛya la wa fɛn bɛɛ bɛnnen t'i ma silamɛya la. Non fɛn bɛɛ bɛnnen tɛ silamɛ ma. N'o tɛ i yɛrɛ b'i yɛrɛ kiti kiyama o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye. Silamɛya fɛn bɛɛ bɛnnen t'a ma.
ni fɛn bɛɛ bɛlen dun b'a ma dumuni kun bɛ kɛ min y'i diya i b'o dun yo fɛn bɛɛ dunni dagalen tɛ silamɛ ye silamɛya bɛ lɛdu a ɲuman bɛ lɛdu a ɲuman bɛ bulɔmi silamɛya ɲuman ka hakɛ bɛ se mɔgɔ wɛrɛ ma n'a darɔ nenguya donc silamɛya yɛrɛ ka awa jiginna silamɛya bɛ jiginna min bi a b'a bi silamɛ yɛrɛ ka fɔlɔ e yɛrɛ min donna a la k'e ye silamɛ ye ale bɛ fɔlɔ de kɛlɛ wa an dun caman ko ko o tɛ fɛn ye dɛ silamɛya nafa ani tɔɔrɔ min bɛ silamɛ yɛrɛ kan silamɛya b'o fɔlɔ kɛlɛ yan'a ka se mɔgɔ wɛrɛ ka tɔɔrɔ ma o de kama silamɛya kule dako fɔlɔ a fɔra ciba ye k'a ka kuma ka mɔgɔw fɛ sunkalo seli min tɛmɛna seliba min tɛmɛna i b'a sɔrɔ ale n'a muso a n'a denw olu y'u ka baganw fa k'u ka sogo ɲimi u ka village kɔrɔ mais sinji dɔw b'u la hali olu ma sɛ sɔrɔ k'a faga wala bɔn silamɛya ka hakɛ b'olu kan kana don silamɛya la n'i jigɛlen don dɛ n'i tɛ se ka tile n'i tɛ se ka tile kana don a la donc silamɛya ka hakɛ walima a ka nafa min bɛ se sigiɲɔgɔnw ma silamɛya cibaga n'o ye alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam a cira de ko wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin ko i cira danfɛn bɛɛ ka hinɛ kama hali ni min y'a yɛrɛ bɔ a la hinɛ in dɔ b'o sɔrɔ maa dɔw bannen don silamɛya la mais a bɛ silamɛya ka bonya kɔnɔ a b'a ka hinɛ kɔnɔ a b'a ka hɛrɛ bɛɛ kɔnɔ o mɔgɔw bɛ yen parce que ni silamɛ ni ala ko sa k'ale bɛ dugu wuli ni silamɛ ɲuman kelen ye dugawu don ala b'a dugu kisi wa n'o kisira k'a sɔrɔ munafiki in b'a kɔnɔ de a ka du bɛ yen mais o bɛɛ k'a b'a ka ala tɔɔrɔ la donc silamɛya nafa a ka bon kosɛbɛ bon ne ma tɔɔrɔ ye silamɛya la fo ni silamɛ min kɛra mɔgɔ tɔɔrɔ la yɛrɛ ma tɔɔrɔ ye a la fo ni silamɛ min yɛrɛ kɛra mɔgɔ tɔɔrɔla ye bon ni mɔgɔ tɔɔrɔla silamɛya dama to ye hali n'o tigi kun kɛra silamɛdan ye o ye maa tɔɔrɔla de ye silamɛya lagidaritigi bɛ na n'a ye ko wa an tɛ harili muslim wa hanati wa sabihi i silamɛ ɲɔgɔn k'i kana kɔrɔfɔ ni darinɛngu ye kana dɔgɔya kana nɛni wa ya haramu alayhi lagidaritigi bɛ na n'a ye ko hali k'i ɲɛden kɛ k'i silamɛ ɲɔgɔn filɛ f'a ka maloya k'a ɲɛ ta k'a bɔ i la ko silamɛya ka hakɛ b'i da la o la o kuma na sisan ɲɛden kɛ k'a filɛ ɲɛ bɛ komi fototalan ɲɛ in bɛ don adamaden kolo fɛ k'a ci k'a rɔci k'a sɔgɔbɛ k'a sɔrɔ adamaden bɛ fini jukɔrɔ ɲɛ bɛ nin bɛɛ kɛ bari ɲɛ ni hakili bɛ baara kɛ k'a filɛ tan n y'a yɔrɔ ɲuman ye n ye yɔrɔ jugu ye nin bɛ nin cogo la nin tigi man ɲi nin ka ɲi ɲɛ ni hakili bɛ jɛ ka nin wale juguw jɛ de siri waati bɛɛ donc adamaden silamɛya bɛ e yɛrɛ fɔlɔ kɔntannen jangi ka se maa wɛrɛ ma
donc ni silamɛ min ka walejugu bɔra ka taa se mɔgɔ wɛrɛw ma kumakan jugu ani awa ɲɔgɔn lagbɛsi wali ɲɔgɔn buruja quartier kɔnɔ wali dugu kɔnɔ wali ka taa se sinjiw ma ani ɲɔgɔn cɛ walima mɔgɔ dɔ tɛmɛna dɔrɔn e y'a lagbɛsi a kɔfɛ bon ni silamɛya kɛr'o ye ko silamɛya tɛ Mamadu ka silamɛya ye wala o ye ni dunge ka silamɛya ye bon o de kama silamɛya filɛ nin ye a ka gɛlɛn komi a ka nɔgɔn ale ka hakɛ a bɛ boli a tigi yɛrɛ kan Alakira sallallahu alaihi wasallam n'a kun bɛ taa jihadi la hadisa y'a lakali cogo min na ye hadisa kɛnɛmanba di n'a kun bɛ a ka kɛlɛdenw n'a b'u bila ka taa yɔrɔ min a kun b'a ka kɛlɛkuntigi wele k'a sigi a kinibolo fɛ a bɛ kɛlɛdenw tɔw bila a y'a sigi ɲɛfɛ a bɛ kɛlɛkuntigi ta tɛgɛ ma a ko a ye taga ni Ala ye a b'a fɔ tan de a ko sirlu bisimila wa billah a ye taga ni Ala ye a ye taga ni Ala ɲɛsiranɲɛ fana ye a ta kuwa a bɛ siran Ala ɲɛ a bɛ taa ni Ala ɲɛsiranɲɛ ye a b'a bolo minɛ a ko i bɛ taa kɛlɛ la i b'i yɛrɛ bonya cogo min k'i yɛrɛ gɛsi sigi i adamaden ɲɔgɔn bɛɛ gɛsi sigi a b'a fɔ yɔrɔ in na ko silamɛ koyi a ko i adamaden ɲɔgɔn bɛɛ gɛsi sigi n'aw taara kɛlɛ in na n'a taara sɔrɔ mɔgɔ min sigilen bɛ misiri kɔnɔ wala a jɔlen b'a kɔnɔ a kana se a ma n'a taara kɛlɛ in na n'a ye maa min sɔrɔ zawiya kɔnɔ a kana s'a ma n'aw taara kɛlɛ in na n'a ye maa min sɔrɔ l'église kɔnɔ a kana s'a ma ci b'a kan filɛ ko l'église kɔnɔ a kana s'a ma n'aw taara kɛlɛ in na a kana se cɛkɔrɔba ma a kana se musokɔrɔba ma a kana se denmisɛnnin ma fo n'a kɛra ni muso min y'a ɲɛsin aw ma k'a bɛna aw kɛlɛ a b'a yɛrɛ ɲini ka bɔ o ma k'a yɛrɛ minɛ ka bɔ o ma n'a y'u minɛ jɔnya la wali n'a n'u ye sigi ka fɔ kɛ wala ta gulu n'a n'u bɛnna a kana tarabasuli kɛ o kɔrɔ ye n'a bɛnna min kan a kan'u janfa ka taa ci u kan a kɔrɔ bɛ min bɛnkan bɛ min anw fɛ anw bi m'o fɛ e ni mɔgɔ bɛnna ko k'a bɛ min Ala ko aw kana hadisatigi bɛ ka kuma ye ci b'a ka kuma la kalitɔ don ko a kana n'a bɛnna min kan a kana fɔ ka b'u kɔ a kana janfa kɛ ka taa bi u kan silamɛya tɛ o kɛ a ko n'a ser'u la a kan'u ka yiriw tigɛ u ka foro yiri ninnu minnu bɛ nafa ɲa a kan'u tigɛ k'a ser'u la a kan'u ka baganw faga k'a ser'u la a kana pɔsɔni k'u ka ji la parce que k'aw ser'u la a kan'u ka sow jeni parce que k'aw ser'u la n'a y'u minɛ a y'u bila ka taa silamɛya jihadi fɛ n'o sɔnn'o ma a ye ganima d'u ma a ye hɛrɛ d'u ma nafolo kɔrɔ misali la a ye nafolo fara ɲɔgɔn kan k'a di u ma Ala kama o tuma silamɛya ka tɔɲɔ bɛ min wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin bon dɔnnibaaw dɛsɛlen tɛ nin na nin ye k'a fɔ mɔgɔw ye yan dɔnnibaaw dɛsɛlen tɛ nin ye ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye i bɛ taa mɔgɔ kelen o kelen sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ yalama ko saba tɛ fila tɛ dɛ a tɛ dɛ kelen i bɛ maa jɔlen kule la a denmuso dɔ wala kɔrɔkɛ den dɔ i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ langolo gɔmɛ kare kɔnɔ a bɛɛ bɛ ka si cɛw bolo kɛnɛ ma olu de kuma gɛlɛman fɔra ninnu de mɔgɔw ma sa ni Ala tɔgɔ ye k'a fɔ k'olu bɛ wajibilaw kumaw la fɛn jugu bɛɛ bɛ ka fɔ sutura fini
sutura fini silamɛya yɔrɔ min ne bɛ se ka bolo fa kan n'u y'o minɛ n'o de bɛ se ka anw wasa وقرنا في بيوتكن ولا تبرزين تبرجا للجاهلية وأولى أتعوا الله وأتعوا رسول الله bon ne bɛ se ka bolo fa nin kan olu silamɛw sera ka nin kɛ silamɛmusow a ye sigi so kɔnɔ aw kana bɔ komi jahiliw bɔcogo bon n'u selen tɛ k'u bala nin mɔ f'u kɔni y'u balo dɔrɔn ya ayyuha nabi kulli a f'u ye liziwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina alehina yudnina min jalbibihi zalika bon n'u y'u bala nin ma ne b'a ye foyi tɛ silamɛya bolo oui mais ala kira sallallahu a fɔ silamɛmusow ye a f'i furumusow ye k'u ka fini don k'u tɔ t'u ɲɛdugu da a fɔ i denmusow ye u ka fini don k'a tɔ t'u ɲɛdugu da ala kira kɔni y'a kɛ o n'a musow y'a kɛ a denmusow y'a kɛ o kɛra o Fatuma Zahra bɛɛ sara o kan mais e t'aw dun wala bon ni disa bɛ taw kunna yan musi min biri m'u kunna bon n'u b'o biri o jukɔrɔ ka taa don mɔgɔw ka bazɛn mitiki kɔnɔ ka mɔgɔw ka bazɛn yuru ka sɔɔriw ka mɔgɔba jukɔrɔ finiba ye a tɔgɔ t'o de bari ne tɛ se ka cogo dɔn a la i bɛ ala kali ko ema b'a a jukɔrɔ a mɔgɔ finiba dɔ de b'a la i b'a fɔ ko ema b'a ka burumusi ni mɔgɔw ka bazɛn cɛ silamɛya ni silamɛkɛ y'a ye i bɛ don bon na ka seliji minɛ ko 7 moloya ni kɔnɔrɔfili kelen yɛrɛ b'a la o nana a yɛrɛ cogo ye min ye o nana o cogo la sans disa ale kɔni y'o ye mais fila b'a la n'i y'u ye dɔrɔn mumuɲimusow filɛ o tuma silamɛya ye ko ye disa don wa seli don wa mais kelen b'a la o ɲɛ bɛ datugu mɛ kan mais tɛ finmɛ seli fɛ wa filɛ donc n'a ko la ala kira ko a ye disa biri sallallahu alaihi wasallam a ye biri a ye don hijabu rɔ a ye datugu gan don sen datugu kun datugu bolo datugu fini bɔ f'i kɔ a bɔ i sɛngala o ye tiɲɛ ye ɔ mais ni an yɛrɛ ka silamɛmusow kɛra olu bɛ fini bɔ k'u ɲɛ datugu ka taa don wale butikiw kɔnɔ ka mɔgɔw ka bazɛnw ta a magara bazɛn na n'a y'a bila sen furancɛ fɔ i hakili bɛ mankan d'i ma i b'a mɛn de clac n'a ye bazɛn touché n'a sera a kimiri la dɔrɔn clac bilahi hali ɲɛ kam ta ye ne bɛ ka nin fɔ maloya bɛ na n fa de et puis ka taga ni sonyaliba kɛ waliden b'a kɔ la wale butiki kɔnɔ wale magasin kɔnɔ wale den b'a kɔ la bon muso min den barilen b'a kɔ la ale taara sigi a bɛ ka wale bazɛn fosi dɔ bɛ bazɛn tɛrɛmɛ i y'a faamu dɔ b'a tɛrɛmɛ dɔ b'i yɛrɛ ka samaga ye dɔ b'a ta dɔrɔn k'a sɔɔri a ka jipuba kɔnɔ bon o y'o kɛ ka den min jɔ a kɔ la e ni ala cɛ nin bɛ se ka sunyali fɔ ka bɔ a den bolo nin bɛ se ka mɔgɔ tɔɲɔ fɔ ka bɔ a den bolo o kumana sisan nɔ k'a fɔ o ye dɔrɔn silamɛya ka silamɛya bɛ nin bɛɛ kɔnturu la anw ka karamɔgɔ an kan ka k'a ɲɛsin ko minnu ma ninnu de don bazɛntigi ka bazɛn bɛɛ fosi den 3 den 6 u ta bi kɛ dɔrɔn u bi file fiyɛ de i b'a fɔ jinɛw de taara ni bazɛn ye patron mɛn na i b'a sɔrɔ bazɛn tɛ yen denmisɛnw m'a dun i ye silamɛ i ye minnu ɲɛ silamɛya fini jukɔrɔ olu ɲɛ dasirilen non silamɛya tɛ yeko ye bilen n'i ye yeko ye silamɛya la o tɛ o a y'a f'u ye maa faala jugu si ma deli ka minɛ bi dugukolo sanfɛ yan n'a ma minɛ silamɛya la o ye maloyarɔ ko de ye maloyarɔ ko de a ma na nin kama a ma na nin kama silamɛya ye maloya de hɔrɔnya don mɔgɔw tagali don anw de kan ka kɛ misali ye diɲɛ ma maa minnu tɛ silamɛya la anw de kan ka kɛ misaliw bɛɛ mɔ o kan ka kɛ a bɛ faamu donc alisilamɛw den min n'a b'a ba kɔ la den yɛrɛ bɛ kulonkɛ la ba bɛ sunyali la ba bɛ ka mɔgɔw ka bazɛn mɔsɔn ka don a ka jipuba rɔ o den n'o ma kɛ
no make baraka ba fajiba baraka ya barakazi odo no mata jo kamo kandige ku kunchi ka here no fe o debe na munge do yani aunga ta famere anga naje karamo anga mani kele ande muso olude keleme dugale erezo so beka ibe do la bossisa ibe ta so ibe to ni jamura ko ibe bulo dai ku kawuna wa fu bana yere do ma de be fu bi en fleur mi en gazidration na mari ko lo te fu bana de wo tetu de shedo no fu mo so be kla ka botu ku si rezo so inga ku fereke nyona mu mo no olu be da resla ko ko ta kasre oti bunya ay kurane hayem labi aw ya blami aw ka kalame na ken nengu kadiye erezo soso be ko mi jewe de dia dodu nyana ma yake rodo ni tara fengo femla kay die dodu ma be yo so asabe minti alado mimi alado mi goslanda mi retaye dogre dara o te dinela o te dine kavo bo bekele nyanzoro e ifumuso langolo parisita kata enoke le kuru bizi jini fengi no ko mo te so kala bo ni e fumuso e kemi du ko la sa ebe di don cheni muso kayro de rezo yi aka wasabu profile kroke do be vogaliti awma nabi ka vogal laje mi ka profile laje fena madama be ni daro sorala meti jabi aywa no danjure no do be vogaliti iba soro bale ku fale keme ka bloki bo akana kasi aywa kadi adishi ira obe profile ka weka nimero be mo ku ali ka chokoroba onyebala imolu mogo horo ishu tabaga ododo olu benye bi dishi bo imolu arokui anga jinela ni mami de jinela ate fo ke yelo tanai kiri o ko fe kaba ko dado kui bloki tigele demuso fe ka bechenza ko bla akakuru fleka walima da ke chugo dobi no you da moso dai mi amire rosla ama mo ngo le tara yesu so sabe ne jigi to ne kera ko mi meka jigi go sidi sabe ni alachi ne kro ke man ndendo na go dem sa mo ngae dan ai ni dani mo akana nyele ndafe ka me hali fem bi fa ka kana sibe ma ya fe nyumande kroke jemi me ya ni wolola kono ya abotunu mo ala de peu kabi wolola ibi fenya ka imami ni fulo do chikuru bebe ma sanve olu kemeka anga maba munu sarakateme karamo ko befo nunu atiku be kwa olu makaunta epi mo ka ke ingénieur fifi ebe kisala yake mente ala la degi ika alijire ni sani ka ke kibo karamo ba ubla usigi olu na degi ma fo e were sensi do ke mina ke mana fo nyo ko ba na sibo wale olu e karamo di dine ko odo me dine la gbeshi baube munu meslame ya ko no me ke dine ni mafe ni o ni lo ba ko fuitenina ni wonye
fedode kakulongeke ni tado madi wala bas wasuriyat wazanna watala zuzu bikalamiha wanazala lal janabiyat wa ya haramu Allah alati tukuru maya alamu tekra kadine tekra kulongeke tekra kadine kajine farita kayira tekra kadine do moki fle ika pantalon dole ki yetu woni yetu ko nyem soy ha parce que yetu bila ko fe mu bila cheko fle we jine yakeli ibi papa makami fo kadi chewye ko mo de jine yakeli mais doni ba ubemi aywa ubemi udad yeleno no bu da sawo fo de na Allah tiens ubedru kanyo malu dunde na bwala a dobe na ke nyaro confiu ani munu ye te dine fe lu tike me do dine la sapu lu sigi me ka yele unati okay ebe lu te akele bleu mamun te dine la sa lu taw kele ble utangele ku lu de bisigi ka yele sa re ku damate nyona ni ha mi ona ke ni darati so darati so la koi ay no boa aya la jeni no bora ni ngo do so ko me yambe afle aw ka dine bila bulu akoro ke de umbe la ngulu fle ni porno filmu bi fle ble cinema la porno filmu ten yembe daka ni ati du dawla musumani vla ni saba ma yedu kono ibeta musumani ngele zora la porno ala kali obe bodongo do ibi yeli min soro porno la filite porno musola ibi ta soro obe yela hala min iba soro alebo la hala bero bo porno bi fleblia ni ya tableau blue mo teta war sara ka fere bada du dawla o karamo odu aywa ay na faranga anga mala anga waleya sheko uni mogadamu au mogadamu muso sugu fier le kuru ka moteti sugu wai sheko muso parche yorola aywa e mase boy shego yala tiana isira boy kira ko kwai datu wa karna muso ay sabati sugu ayo blami aywa no black ni ko se ko amadu afo ne afo ke na ne tika dala ke na le na dala o te a itna famwa ba fam ne wo fam ala wala ale be adere la wala kabina ma keta e me go dugu dola ne kelelo la dugu dola on kelela sayama na ken ne ba meddo de bena ne ko shego afara bani kera yambe ya fiya ngone ta kala mare anganga tasa nanzirai dugutigi wali feno bipa oba fo opma atuma fo karamugo ya atuma fo shego ya chile ba fo ne taraw wale ga joro itaka o taka datuguledo aba fo tani aba fo tani mali okay itaka o taka datuguledo aba fo tani taka o taka datuguledo nana dayele ka blake bina ale fa kunganga datu ni modo e fa kunganga datu no tungera e kunde cheta do ben fo ne bo mundo la katu obe jumedo be anga takabul sarike ala kwanga mingede no nyuma be ka ke obe o kele to sika foi tala yele ta dugu do la ro dugu yara de kanzebe korota akbar bate ko datu gule mabe o mandu yo otumana silameya ka geshi nunu ni wa silameya ka hake be mogo kana mogo min ka toro kabu asigi nyogo ka aywa toro sigi nyogo tonyobaga mogo ma sigi nyogo toro akera be luaze kelela akera au be yala sigi nyogo ntoro je doy malay erezo sandela fana ko sigi nyogo ya benyo hunde ye pashi jimenga aben pashika ye jimenga aben pashika do awosigi nyogo ya doy
sigiɲɔgɔnya ka tɔɔrɔ bɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min y'a sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ ala ko sigiɲɔgɔn tɔɔrɔla ala ko la yujawizu ila siratu k'a tigi sen tɛ bila siratu dingɛ kɔfɛ wallahi ay ala yɛrɛ ma seli filɛ n ko yɔrɔ dɔw ala bɛ fɛn dɔw bi fɔ quoi ala yɛrɛ tɛ seli filɛ ye koyi ko a sen ti bila siratu yɛrɛ kɔfɛ n'i y'a mɛn an ka taa seli filɛ an ka taa bato filɛ an ka taa sun filɛ e yɛrɛ taara a kɛnɛ kan e yɛrɛ tɛ taa i bɛ taa tasuma de kɔnɔ k'a fɔ k'e sigiɲɔgɔn ma kisi daronenkun ma luwanze du dɔw kɔnɔ bi du dɔw nege bɔlen don dɔw la sigiɲɔgɔn dɔw fɛ dɛ dɔw na taa jinɔgɔ bɔ dɔw ɲɛ dɔw na jinɔgɔ bɔ ka se dɔw ka dalala ma dɔw ka sisi dɔw ka dɔgɔ maa dɔw ka sigiɲɔgɔnya ka jugu dɛ hali ala ma taa yirali dama mɛka ka loko ni yira o loko yiranga dama piyan po tasuma ka waso mɔgɔ tɔw la n'o yirala o b'o sago dɔrɔn ka don n'o ye sobaju la nka nin bɛɛ bɛ seli la seli don ni bi cɛ firiko fan bɛ sogo la a bɛ toli patɔrɔn bolo f'a bɛ taa bɔ bin na fantanw kun bɛ min ayiwa nin bɛɛ hakɛ bɛ silamɛ kan kelen silamɛ ka jamana hakɛ bɛ silamɛ kan i bɛ jamana min kɔnɔ ka kɛ n faso fɛ k'o ye ala dɔn dɔ ye ala kalila ni dɔnni kelen b'i bolo n'a bɛ se ka ko dɔ kɛ n'o ko binna jamana kan ne ma se k'a kɛ ala ko i ɲɛ ti da ale ala ka alijinɛ ka lahara don hali t'a kasa mɛn n'an da ye tiɲɛ ye sisan an tɛ bula an ka ko dɔ kɛ yan n'an da ye tiɲɛ ye wala a tiɲɛtigiya bɛ i b'a fɔ waritigi kelen fantan kɔnɔntɔn ni min kɔlɔsi i bɛ kɛ fantan ta n'a ye bari ni i bolo ba k'i fara o kan dɔnni ɲuman kelen mana ye i bolo u bɛ t'i dɔn nin tɛ tiɲɛ ye nin bɔra yan bɛɛ nin donna yan bɛɛ nin bɔkɔ ka ca nin ko ka ca mɛ i bɛ to ala de ala bɛ se fɛn bɛɛ la maa ti bonya ala ka laɲɛba ma nabila musa ko a ko ala ne kɔni ni i ye dɔnni di ne ma ka mɔɔw kuma daminɛ u kana foyi fɔ ne ma ala ko musa n tɛ s'o la dɛ mɔɔw ka kalo kan fɔ u n'o fɔ sen ala y'o de fɔ musa ye lugumana denkɛ fana ko baba ne ye hɛrɛ sɔrɔ ne bɛ hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ maa si ti sɔrɔ hali ka dɛfo bɔ ne la lugumana ko a ko n'i ye diɲɛ jɔ k'a di mɔɔw ma mɔɔw t'i to yen a ma da la o lugumana ko an ka yɛlɛ faleni dɔ kan an ka voyage kunkurunin kɛ dɛ u yɛlɛla fali kan u ɲɛsin dugu dɔ ma u bɛna se maaw sigilen bɛ yiriba kɔrɔ ko ani ni ɲɔgɔn kuma o y'a sɔrɔ faleni cɛkɔrɔba b'o kan cɛnin b'a sen la ka fali kɛ u ye foli la u tɛmɛna dɔrɔn jamakulu in na dɔw y'u kɔfilɛ ko cɛkɔrɔba in kɔni ye naloma ye e denkɛnin fitinin b'a sen na e cɛkɔrɔba yɛrɛ sa e ye dɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ e si man ja bilen e yɛrɛ tɛ e ti taama sa ka nin bila fali kan a ko cɛnin ma k'an ye mun kɛ ninnu cɛnin ko ba an ma foyi k'u la a ko an ka taa halisa e yɛrɛ ka fali minɛ e ka yɛlɛ o kan cɛnin yɛlɛla fali kan u sera ɲɛfɛ dugu ma u bɛna maaw fo u tɛmɛna tuma min maaw y'u kɔfilɛ u tagatɔ la ko nin kɔni cɛnin ye dangaden ye e de kan k'i fa barika ɲini o ka yɛlɛ fali kan e yɛrɛ b'o ka fa b'a sen na e ko na don da la a ko cɛnin ma k'an ye mun kɛ ninnu na cɛnin ko ba an ma foyi k'u la o tuma na a ko an ka taa ɲɛfɛ u sera yen yɔrɔ dugu wɛrɛ cɛkɔrɔba ko an fila ka yɛlɛ fali kan u fila yɛlɛla fali kɔrɔ
ka foli kɛ dɔrɔn mɔgɔw la u tɛmɛna mɔgɔw y'u kɔfilɛ a ko nin ye karibaliya da ye ne maa fila ye dɔ kelen ti jɛn sa ka taama sen la maa fila fali kelen aw tɛn'o fa a ko nin ye maalankulu a ko denkɛ ma k'an ye mun kɛ ninnu a ko ba foyi a ko min don sisan o fali in yɛrɛ kɔrɔnkolo bila sa an ka taama nɔfɛ u ye fali kɔlakolo bila u bɛ ka taa u sera dugu min na u ye foli kɛ tɛmɛna dɔrɔn dugumɔgɔw y'u kɔfilɛ a ko nin ye maa karatɔ fila ye a ko ninnu bɛ ka ɲɔgɔn kɔniya fali in de la nka ni kelen yɛrɛ la ka sa kelen ka jɛn o ma fisa a ko o tuma an ye mun kɛ ninnu na den ko ba an ma foyi kɛ nin na a ko bɔn an ka segin i ɲɛna cogo o cogo adamadenw ti darɔnenkun maa tɛ adamadenw bali u da sago fɔli la walahi ala m'o bali nabi ɲumanw na o tɛ bali ala ka maa basi n'o ɲɔgɔn y'i sɔrɔ i bɛ ala ta n'a ye i y'a faamu fɛn bɛɛ bɛlen bɛ adamaden ma ala ka dugukolo in sanfɛ n'a kɛra i b'a bu n'a nani ma i b'a bu ala kana ju janfa silamɛya ka nafa min bɛ se jamana ma o ye sugunɛ don ye ani kilelenya ani kumakan ɲuman fɔ wa k'olu qawla shadidan ala y'a kangiru da kosɛbɛ nabila musa tilemaw ye maa o maa ti kuma kilelen fɔ ha i tɛ ala yɔrɔ dɔn nka ala bɛ yɔrɔ dɔn dɛ maa o maa ti kuma kilelen fɔ ala mun ɲini i kɔrɔ nka ala ma sabali i kɔrɔ dɛ kuma kolokala fɔla maa min tɛ kuma juma fɔ a bɛ kuma kalan faso ka dɛmɛ ye min ye silamɛ bolo faso ka dɛmɛ tɛ silamɛ bolo ka taa don fɛn kɔnɔ jamanadenw bɛ ekɔli kɛ ka futɛyiw nɔfɛ o tɛ ni jamana min tɛ pays islamique ye bari n'a kɛra o ye o jamana ɲini ni silamɛw fɛ ka kɛ président ye o bɛ dan mais jamana min ye laïcité nin cogo in na a b'a mabɔ a politiki ko la n'o tɛ a bɛ se ka aw ka jamana silamɛya fiyɛ yan bari dangɛlen don silamɛba minnu na n'olu fiyɛla dɔrɔn jamana silamɛya bɛ jɔ a pied kelen ko ni ala y'a bɔ min bɛ se ka silamɛya dajigin silamɛw bolo o yɔrɔ de don bari e bɛ don a la bonyaba min b'i kan o bɛ bɔ i kan kumakan min ma deli ka f'i ma o tɛgɛ bɛ s'i ma min ma deli ka f'e ma n'o tɛgɛ sera e ma don e ma sigi n'a ye min yɛrɛ bɛ se ka fɔ e ma ni tɛgɛ sera i ma don donc silamɛya tɛnɛ ye minnu ye ninnu de don ala bɛ silamɛ taga mais ni silamɛ donna ko sugu jɔrɔ ala b'i lajarabi dɛ kumakan jugu ala b'i lajarabi n'o ye ani walejugu caman ala b'i lajarabi n'o ye donc silamɛ donko ye minnu ye ni limaniya bɛ yen ka da la ko foyi de tɛ yen ni ala ma min kɛ ala ko wa ma khalaqal insan والجن إلا ليعبدون وما خلق الجن والإنس إلا ليعبدون أكون نه جن آدم ده نه ما دا فوي كم فاكنه على بود ما دا كي كم سيجي كم مالا جميل ne ma fi ngi ka gresega nyini ji ma mo ko gresega ba ro so here mai alai o de kama ko ala ya fo rom no ko adi uni asiti jibla ku awun ta ejube mo ma bi na awun mo ala wele la awun ta ka gresega di wele ka iye kaliwa ne fle mole kaliwa la fo ka mana ne re banane du ni ala sona ka jabi ba ye bi ka fataw soro wallahi e o ne o anjite kutna ame armade ni wallahi ko inde ni ya ko yeni ndo otumana silamɛya ne minnu ye olu de don silamɛ ti don ko bɛɛ la silamɛya yɛrɛ de ye alebitiriya ye alebitiri maa dɔ bɛ kɛ balondanaw ni ɲɔgɔn cɛ e jo b'a la i jo t'a la a b'a lajɔ ala ti kuma koyi a bɛ file in kɔni fiyɛ file in bɛ kɔnɔ k'a de gɔ pere a t'a kɛ ten
nga da bila yɔrɔ min na a bi t'o la wa silamɛ kan ka kɛ o ye dɛ donc ala b'i bonya n'i kumana o bɛ dɔn o de kama zaburutigi ale kumana kosɛbɛ silamɛya kan ko ni silamɛ taara ka taa kungo fɔ maa ye min tɛ diinɛ yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ ko silamɛya tila 3 ye ko tila 2 minɛn'i la donc e ni kelen n'o sa mɛ 2 minɛn'i la bon silamɛya tiɲɛyɔrɔ ye o yɔrɔ ninnu de a b'a jan dɔw la ni silamɛw k'u ɲɛ ci fɛnw kan a filɛ sisan bariso bɛ na cɛya misiri ye a filɛ sisan n'i bɔra k'i jɔ anw ka dugu bɔda la Kati bɔda eremɔrɔku Sɛnɛgali sira kan i bɛ npogotigiw caman ba den sakini b'a bɛɛ bolo u bɛ ka sigi mɔbilibaw kɔnɔ yanni Dakar k'a louer ka taa ka taga si fɛ komi furumuso ka segin 30,000 mais n'i y'a min ɲininka a bɛ nabi ɲuman ba tɔgɔ fɔ a yɛrɛ la ka taa doni charger an ka mɔbilibatigi bɛɛ tɛ dɛ chauffeur bɛɛ tɛ parce que chauffeur ni m'a yɛrɛ kalama o t'o kɛ o bon dɔw bɛ olu musow fɔlen don ɲɔgɔn kɔ mɔgɔ dimi bɔ yɔrɔ tɛ ala sɔsɔ ye voilà donc sisan an denmusow bɛ nin cogo la mais an da tɛ ka s'o ma o ye kojugu de ye f'an k'a fɔ pour que dɔ ka bɔ a la ni dɔ bɔra a la lafiya bɛ s'an yɛrɛ ma a bɛ faamu o de kama ne y'o de fɔ silamɛw a ye ala dɔn ne fɛ yan n y'o de fɔ denmisɛnnin kelen ne taar'i jɔ a tɔgɔ ye di u ka jata kɛ yɔrɔ dɔ la o su fɛ u bɛ jata minnu kɛ o ko sugu yɔrɔ la i tɛ taa yɛrɛ a ye tɛ bɔ n'i y'a mɛn dutigi ye k'a fɔ den dɔ kun bɔra wa halisa i jan de i ka du la e ye komi bagangɛla sɛw donna o ma dɔn i kan k'o dɔn wa gɛrɛ bɛ don da o da la fana a du kɔnɔna bɛɛ ci de don donc silamɛw kan k'u jija ka nin yɔrɔ bɛɛ fura k'a jɛ npogotiginin ni cɛmanninw bɛ na du kɔnɔ cɛmannin dɔw don n'i ye jɔnw ɲininka an kilasiw don kilasi jumɛnw cɛmanninw ni npogotigininw bɛ na e ka so nin ye jɔn ye wa nin ye jɔn ye n fatɔma jɔn de ye nin ye anw ni a ko ba nin y'anw kilasi de ye o y'o bannen ye mais n'a y'a classé tuma min i bɛna dɔn a classe tɛ donc voilà donc silamɛw ka kan ka u jija u ka duw kɔlɔsi an ma fɔ ka jamana kɔlɔsi dɛ bɛɛ tɛ silamɛ ye o jamana in ye laïcité tɛ wa donc bɛɛ tɛ o mais silamɛw kan k'u ka duw de kɔlɔsi nin kow la est-ce que i y'a faamu o kuma na nin ye silamɛya tiɲɛ yɔrɔ ye o kɔfɛ silamɛ kan ka k'i jija minnu fɛ k'i da don u la o ye jamanadenw ka hakɛw ni droit de l'homme bɛ yen droit de l'homme dan ye ala ka droit de l'homme ye o e ma fɛ i bɛ ala ko la bɛ mɔgɔw hinɛ minɛ ne bɛ fɛn min ɲini jamana in fɛ an bɛ jamana min kɔnɔ Mali ɲɛmaw an b'u fo k'u barikada ala ka hɛrɛ kan n'u ala k'u wasa ala k'u dɛmɛ n'u ka baara ye ala ka n'u dɛsɛ u ka jamanaden dɔ de filɛ ka kuma min bɛ k'u dɛmɛ ala kama nka jamana saba don jamana ye saba ye jamana ye saba ye jamana yɛrɛ o ye jamana territoire yɛrɛ ye awɔ jamana territoire anw ka indépendant la sibiri min bɛ anw bolo sogo sara a sogomɔrɔsɔn kelen a n'a kolokun kelen kana to sogo ɲilen bolo k'an kɔfɛ o de y'anw ka frontière bɛɛ ye o b'an bolo wa n'o b'an bolo o ye jamana kelen dɔrɔn ye
dɔw b'an bolo an b'a fɔ o b'an bolo a bɛ se kɛ janfa de bari mɛ kɛrɛda dɔw la n'a b'an bolo hali anw ka jamana tɔgɔ o bɛ se k'o dɔw tunu yɛrɛ mɛ tɔgɔ bɛ o dɔw la kɛnɛ ma mali ye mali de ye e bɛ sɔn ka nkalon da yɛrɛ la jamana kɔ kan ko Tɔnbukutu ye jamana wɛrɛ ye e bɛ se ka nkalon da yɛrɛ la jamana kɔ kan ko Sikaso ye jamana wɛrɛ ye Sikaso ye mali ye donc yɛrɛ nɛgɛ t'a la o ye mali ye donc jamana b'an bolo jamana fankelen dɔ b'an bolo o y'o de ye sisan territoire jamana filanan jamanaden minnu bɛ jamana kɔnɔ kosɛbɛ jamanaden minnu bɛ jamana kɔnɔ a k'a sɔrɔ ani a bɛɛ tɛ don dan kelen fɛ mais maa 100 o 100 a ka taa sɔrɔ ani maa 50 don bɛ da kelen fɛ fo ka tɛmɛ o kan an y'a jigiya o sɔrɔlen don kɛra o sɔrɔlen don an b'o dɔn kuma dɔw cogo la o ye jamana fan fila sɔrɔlen ye bon pour que ka jamana dafa a ye kuma in ta a k'a fɔ an badenw ɲɛna minnu bɛ yen bi ni jɔyɔrɔ b'u la fa dɔw fɛ ka daminɛ a ka duguw la maires la députés la ministres la jamanaw yɛrɛ tigiw a k'a la s'u ma a diinu islam nasiha silamɛya diinɛ ye kɔnɔjɛlenya ye jamanaden sabanan tɔ min bɛ yen du kelen o kelen bɛ jamana kɔnɔ yan mali kɔnɔ a du jigi dalen bɛ den dɔ kan o y'a ka saki d'a kan na su fɛ wali tile fɛ ka jamana in frontière dɔ tigɛ ka taa jamana wɛrɛ o ye tiɲɛ a jar'u la a jara dɔw la i bɛ immeuble caman villa caman i b'o jɔlen ye jamana in kɔnɔ capitale kɔnɔ h'a ka ja dugu wɛrɛ a jɔra de ka bɔ kɛnɛ ma jamanaden fila sɔrɔlen don territoire ni jamanaden minnu b'a kɔnɔ yan olu sɔrɔla mais minnu bɛ kɛnɛ ma ɲɛ olu minnu bɛ kɛnɛ ma olu jɔyɔrɔ ka bon dɛ olu jɔyɔrɔ ka bon sini sɔgɔma ni ne ko sisan n ko n bɛ taa passeport ta a wari dɔ bɛ se k'a d'a kan a bɛ gɛlɛya n'o tɛ a bɛ se bɔ k'a di a tile 2 yɛrɛ ou tile 3 ou a bɛ se k'a fɔ i jɔ ye k'a kɔnɔ nka min bɛ jamana kɔ kan dun ne mago bɛ se k'a kɛ sisan u b'a fɔ sɛbɛnfura in tɔgɔ ye di ba carte mina ayiwa ne kɔni mun y'a kɛ carte mina ye o carte mina n'a fɔra sisan ne bɛ se ka taa kɛ sisan sɛbɛn dɔ bɛ di yan mais jamana wɛrɛ i ka taa kɛ yen o sisan ko a bɛ fɔ ko taa i bɛ taa mali la bon o yɔrɔ ninnu ka gɛlɛn jamanaden a nafa mana hɛrɛ tigi a nafa fankelen bɛɛ bɛ kɛnɛ ma ka bi lawali la foyi bɔ ye tile la anw de la ka taa Côte d'Ivoire ka taa bese fili ka bese fili koyi ka taa kakao foro kɔrɔla bali ye o tɛ dɛ ka pupu dasi k'a da hectare 6 tile 3 a ma dasi k'a da kalo 6 bɛɛ ka 70,000 bila i dufara ka so kana se dutigi ma muso furu da bɛ min na a bɛ na di dutigi ma dutigi bɛ wari kuru ta peut-être ka 10,000 ta k'o di e ma ko taa i ka magoɲafɛnw san wari in jɔ bɛ kɛ furu kɛ ka di kɔrɔkɛ dɔ ma n'i ma jange o kɔrɔkɛ du kɔnɔ hali n'o tɛ ba la tiɲɛ mali kɔnɔ yan anw taara Côte d'Ivoire o y'a sɔrɔ papier dɔ bɛ Côte d'Ivoire ko PDCI o PDCI samakɛ jɔma k'a ɲɛsen kelen kurulen don ni ne ma filɛ a y'a da kɔrɔ ta o photo de b'a kan carte in sanfɛla ye vert PDCI RDA
o papier in dira an ka patron dɔ tun bɛ yen an bɛ taa min ka foro bali ye Bawule masakɛ de don a ye PDC papier ni d'aw ma o la n'anw tun sera Côte d'Ivoire faamaw ye an ye yɔrɔ min na n'an ye papier ni bɔ dɔrɔn u b'a fɔ a ye taga hali u t'an ɲininka bilahi n b'o f'i ye jamana sɛbɛn ye fɛnba ye dɛ jamana sɛbɛn ye fɛnba ye jamana si tɛ yen k'a bɛ tulo k'i ka faso sɛbɛn la jamana segere de ye sɛbɛn ye an ka jamanaden dɔw u bɛ yɔrɔ min na bi a fanba bɛ diɲɛ kɔ kan ne bɛ dugawu kɛ faama minnu bɛ yen bi Ala k'u fanga se Ala k'u se a ci la jamanaden minnu bɛ kɛnɛma nin ye sɛbɛn t'a caman bolo sɛbɛn t'u bolo wa a sɔrɔ cogo tɛ yen a jigiya tɛ yen wa dɔw bɛ yen n'i ye wari ci ka na yan e tɛ yan kariti nina nɔfɛ ne ye mɔgɔ dɔ ye n tɛna a tɔgɔ fɔ walahi 60 kariti nina nɔfɛ a ma sɔrɔ mɛ Ala jɛ sa Ala jɛ maliden don 60 a y'a bila ka na u y'a bɛɛ di mɛ a bɛ sigi yɔrɔ min na n'a bɔra k'a d'a ma ye o ma nɔgɔ mun bɛ se k'a bali a tant que e taara o jamana kɔnɔ ko e ye ambassadeur ye walima e ye dunanw ɲɛji cɛ so o kɔrɔ tɛ ambassadeur don wa ou bien dɔ in tɔgɔ ye di ma a consulat voilà donc ni e kɛra o ye ka ban e ka jamanadenw ɲɛji cɛ yɔrɔ de ye i komi Libi yɔrɔw la Italie ani Faransi ni Alima ninnu ka se jamana wɛrɛw ma n'i kɛra o dɔrɔn y'u ɲɛji cɛba i t'olu kɛlɛ o i b'olu hinɛ minɛ de mɔgɔw bɛ bi wari yɛrɛ sɔrɔli jɔrɔ t'o la dɛ o bɛ se ka sɛbɛn sɔrɔ cogo di faso in sɛbɛn walahi Faransika dɔ ko ten ko Faransɛ anw bɛ aw dɛmɛ koyi mɛ an ka kan k'a dɛmɛ a yɛrɛ ka jamana sɛbɛn n'o t'a bolo an b'a kɛ di bon sisan ne bɛ min ɲini dɔrɔn jamana masakɛw k'u jɔ k'a ye dɔrɔn bɔ anw ka fasodenw bɛ kɛnɛ ma an b'u dɛmɛ a ye mɔgɔw wuli ka taa a y'u bila kɔnsilaw la u ka sɛbɛnw dilan ka d'u ma n'o kɛra maliden minnu bɛ yen u bɛ dɔ fara an ka hɛrɛ kan n'o tɛ Mali jatɔ don wa Mali jatɔ don siga t'a la foyi tɛ se k'a bali Mali bɛ bolo min ka nin ye ninnu bɛ se dɛ ni ne ko u bɛ se ne m'u bila ye dɛ wala mɛ ne b'a dɔn a dilanbaa bɛ n'a ta u kɔfɛ donc sisan jamanaden minnu bɛ yen n'u mago b'u ka sɛbɛnfuraw la u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ u k'u ka sɛbɛnw sɔrɔ o ye ne ka ladilikan ye ne a ma kɛ a tɛ fɛn cɛ parce que anw ta tɛ olu ta don mɛ fasodenw kɔni ta don o tɛ yan donc k'a ɲini dɔrɔn ni nin kɛra a bɛ dɔ fara an ka hɛrɛ kan wa a bɛ dɔ fara faamaw ka maja kan jamanadenw ye mɔgɔ caman bɛ yen o ni cɛlen don kɛnɛ ma k'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ m'a ni cɛ dɛ ale yɛrɛ bɔra dɔ bɛ ne ye dɔw dɔn u faw sara u baw sara nacogo si t'u la mɛ e bɛ na cogo di n'u ye mun sara k'a kɛ sɛbɛnfura dɔ don i bolo n'i nan'i cu yan i tɛ segin dɛ o cogoya t'e bolo e bɔra gɛlɛya dɔ yan e bɔra yan kɔnɔrɔfili dɔ yan e bɔra maɲumako ni janfa dɔ yan wa n'a taara kɛ tan baara tiɲɛna donc sisan n bɛ nin yɔrɔ de ɲini silamɛya ka hɛrɛ min bɛ se jamanadenw ma o dɔ de ye nin ye anw ka silamɛw kan ka k'u jɔ nin yɔrɔ fɛ ni silamɛ ɲumanw kumana dɔrɔn minnu bɛ se k'a kɛ o bɛ silamɛw lamɛn walahi mɛ jamana in faamaw furadama u ye silamɛw bonya mɛ silamɛw bonyana fo n'u yɛrɛ y'a tiɲɛ dɛ fo n'an yɛrɛ y'a tiɲɛ n'o tɛ bilahi jamana in fanga ka dɔgɔya kelen a sera silamɛya ma min n'i ye dɔgɔya min ye silamɛya ka Mali kɔnɔ yan Mali silamɛw yɛrɛ dama tɛ yan mɛ jamana in faama tɛ silamɛ dɔgɔya jamana in faama bɛɛ ye silamɛ de ye u tɛ bɔ silamɛ duw kɔnɔ wala olu tɛ silamɛya dɔgɔya mɛ jamana in silamɛw dama de bɛ ɲɔgɔn nɔgɔya bari u tɛ ɲɔgɔn kɛ ka kɛ ɲuman kan n'o tɛ sisan olu kan ka jɛ ka da file kelen na kerecɛn yɛrɛ fana b'a la kerecɛn ɲɛmɔgɔw silamɛ ɲɛmɔgɔw an ka kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ an k'a fɔ an ka jamana faamaw ye an ka denmisɛn minnu bɛ kɔfɛ u ka ca dɛ an k'u bɔ fili rɔ u ka ca dɛ parce que u ma se ka taa lajɛ denmisɛn min bɛ kɛnɛma min bɛ yan bi ani min bɛ kɛnɛma walahi bɛrɛ t'u cɛ walahi bɛrɛ t'u cɛ du koloma bɛɛ bɛ kɛnɛma a bɛɛ taara fɛn ɲini yɔrɔ la
est-ce que y'a faamu nya famia ni tara kay jamana ina leri na hali betara jamana ko ne ba fo mo bi ta furu la ni nana nga kulukuru mara beledugu mara ni nana buguni mara ni nana bamako je bebe jamana ko o bon no kera sisa eti sebe soro sebe mingo no sebe ma soro du we piège ite gode wala donc sisa ni ne deku ma de be jamana du ka pituka fe wu tange karti mina ima soro karti nina tange no ma soro kiti sebe soro to tubabu be muke uladi ngoni ma fe ka deme manga nga damo ni sebe mi ote donc sisa no ne ba nyini ala fe ne dugaw du jamana yi do ko konga dugaw menena do ko ka Benzema du o Benzema reje menena unge Benzema amina voilà donc et toujours mo ka to dugaw ke mali nda bena simo tugo mene yere tana beti no do fali yaqulu khayran ay manyuma fo ka shaw faso ima no dugaw menena netflix ka dugaw fana ke jamana uye mo do be surashiya la a dogoke be tukan fe Israel la mo do be policier la a badenge be mo do be awa zaname la a dogoke be do école maîtrise a dogoke be wali ma ifuru be wali dogon so be donc jamana inde kelenkele be do be ko ka bi me hami mimbula ngalila alala sebe ko inedu passeport carte nina carte so fiu ba me dugaw de ke jamana kono fama mana baw cila uku nyeshi ama fengo femise ka gla uku gla olomuno me jamana ko ka no lu ko ni mako nyana ka fara anga ya bo mali bora dige kona wa sabati ala ka mali bora ala ku ke ka o pana ni islamé ya nafa do ni ni nyoro fo ni islamé nyama mi nyame ni chrétien nyamo mi nyame la datigu nyama kala jelu turaw ni ñaaraw abe jorobe wallahi an ga demse do dame bi ute wari ko bilene mena sebe soro chugo di kan fa so soro ena se ta jika ka segi jika aw fana kuede kata ji saya sanve katla ka segi saya sanve alaka anga hinela fa do fere ado kuma yala mana halulu eti ma fota do kana jigula de dusukashi mimu ka alabado donc ni yakode minga nga ka fo réaliser be kanga ka bolo di nyomo ka dugo kena ni bolo di nyomo te marché ko islamé te marché ko islamé non islamé ma ka marché parce que cheni bi se ko ni cheni gela do na se goro do utacha to islamé e fenye mi me mo deli ka afai sabali wali ka conseil di no kera fangai jamana minye wala uba bunya uba lame no kera be wasa demisa mu ka sebe usoro je jamana ula wa ube bunya je jamana ula mali de ye mo bunya ledi nyame aka choroba koroba dola sedu bajangu ya akwa mali de ma sedu bajangu ya tete muribo kitado akwa mangudu nyuma mime ana jamana kwa ka bi afotandi mangutu nyuma mime malidela je koka akwa ma nyini mangutu nyuma ala ka to sena nyeni be amma ba murbo keta ala ka barka do ala ka hinala ya rabbi drapoin ala ka yelai ala ka yelai ala ka hinadu ala ka hinadu ala bo do be fana ko dakana tola parce que ne do se do ta ne ko demso mungu kana ni nyano ta kana yiranila ala e do da o ye jamana nyugu ye kabila wala fa ku ya jugu ye ba ku ya jugu ale ere ajugu ko muna kwa me murbo daleli ka bo sunoro muna an de murbo tandu muna nta tandu ni te malide ye on ye malide ni fati mali fa amba fe ne ere ta amba fe muna de murbo tandu e ka hashidi fle wallahi hashidi do an ne fota ko pourquoi amanda se murbo to komo donc islamé nana de islamé kanga faranyonga demse de ku me mana ken senda unga kapmaka kele ani nyode fo wajuli ketu ka yalama parce que ka jamana fangelela bime ka ke mo ka ku fa tugo bela ku ka furu jeni ku ka mishu minewla ku ka ju jeni
Obeka ka ken e ka silamɛya tɔgɔ ye e kan ka wajuli kɛ o silamɛya kan k'a jira de min bɛ ka kɛ a b'o condamné de yala ka taa da don ko wɛrɛ la mais nin tɛ bɛn o ma o parce que ne bɛ nin fɔ tan a b'u degun dɛ wa ne y'o de f'u ye n ko ne b'a fɔ tuma bɛɛ yɛ silamɛya n ko ne anw y'an ka diinɛ ta Somali dugukolo sanfɛ an y'an ka diinɛ ta yen de i ye i ka silamɛya ta yan i ta in mana juguya cogo o cogo anw ta in dara tasuma rɔ donc sisan papa ti kɔnɔ bɛɛ bɔ a ɲa kan min wolola sugu fiyɛ rɔ ni ala ye diinɛ ban an bɛ bɔ a la gulɔ tun bɛ min a bolo bi sɔn cogo min na an fakɔrɔbaw y'o sɔnya anw na fisaya o ya n'a pɛrɛngali la ala la an n'an tigɛ bakurunin na k'a bɛɛ kɛ mais tant que ni ala m'an bila an na bila diinɛ ko in na an b'a la dɛ ɔ mais o silamɛya n'o nana yɛlɛma ka kɛ maa fa diinɛ ye ka o yɛlɛma k'o kɛ maaw jigi tigɛli diinɛ ye o ye tiɲɛ ye donc i kan ka wajuli kɛ o kan yanni k'i sigi k'a fɔ i bɛ ko wɛrɛ di don a la ala ka don a n'o cɛ donc silamɛw mun ye su in na Kubaru Bugufiyɛ ka maana ye n sɛgɛnna kosɛbɛ kaliwa ye n sɛgɛn donc an bɛna émission da don n'o de fa ye sugonkan ani malefiya tɛnɛ ni ala ka jɛ ye n bɛna di ka tila ka sukow saraka fɔ maaw ye walasa maa caman yɛrɛ bɛ sɛgɛn sukuru Seko Amadu tilekuru Seko Amadu n'i y'a saraka yɛrɛ dɔ i kɔrɔ i tɛna bɔ yan ne bɛ n'o de kɛ donc bɛɛ k'i connecté page in kan ka taa Kubaru Bugufiyɛ ani Tɔyifatulayi Media ani groupe Seko Amadu o de don wa ani jumɛn ani Banikɔ Media ɔ jaa ka ca dɛ ne t'u dɔn o kuma na fɛ an bɛna walangada k'a walangada suko a yiri dɔnni a yiri ne b'a di hali ne ɲiyɔrɔ bɛrɛ o ma lahara baara ma wala ne kɔni bɛna b'o de kɛ dɛ fɛn o fɛn min kɔnɔ n tɛ sanna ye n b'a bɛɛ fɔ wala dɔnnila dɔw jɛra ka ne kɛlɛ i bɛ ka n ka gulo bɛɛ fɔ i bɛ ka n ka gulo bɛɛ fɔ bɔn ne na kɛlɛ kɛ ne ma gulo bɛɛ fɔ dɛ ne ye min dɔn n y'o de fɔ aya assalamu alaikum wa rahmatullah ajuru ka ala la ala ka su wɛrɛ yira ala ka Mali su ala ka